Waalaikum salam. Bon ni ɲinin kali sugu ayan ka derisu sɛnɛya ka bɔ nunu ma ko dɔw b'a wele ko jawiya dɔw b'a fɔ marikazi ala yɛrɛ ye misiri wele min ye misiri ye o de ni mɔgɔ min taara tɔgɔ wɛrɛ fɔ e de taara tɔgɔ wɛrɛ fɔ ni i yɛrɛ ye kuranna kɔnɔ ala ye misiri wele misiri de ciden ka hadisaw kɔnɔ ala ye misiri wele misiri ye man bana lillahi masjida bana lahu lahu bayta fil janna misiri ye misiri de ni min ye tɔgɔ wɛrɛ wele o y'a kunko ye kuranna kɔnɔ misiri ye misiri de hadisaw kɔnɔ misiri bɛ wele ko misiri de waalaikum salam. Ko kilometri hakɛ juman bɛ n'i ye o taama i bɛ dɔ bɔ sali la kilometri 80 dɔnnikɛbaw y'a jate kabila kilometri 80 min b'o ka kata donc taama taama b'o bɔ o ye i bɛ wele ko taamaden i bɛ dɔ bɔ sali la ni sunkalo don ni degun b'i kan i bɛ se ka min Bon ko ni mɔgɔ dɔ bɛ sali misiri la balima silamɛ dɔ a bɛ ɲɔgɔn kan misiri la wala ni ko dɔ y'a sɔrɔ a banana ou bien accident y'a sɔrɔ ko a y'a lase misiri mɔgɔw ma man kɛnɛ ou bien accident y'i sɔrɔ k'olu n'a ɲɔgɔnna baasi b'o la baasi t'o la a bɛ daga ale yɛrɛ k'a lase a ko mɔgɔ ci ni n tɛ ye misiri la ni udura de bɛ n na pour a balima silamɛw a ka hakɛ min b'a balima silamɛw ka foli la u ka taa bɔ a la a ka fana ni misiri mɔgɔw fana n'olu fana faamana ka mɔgɔ min ye u k'a ɲininka karisa faamana ka na mun b'a la pour a na dɔn lahala min b'a la silamɛw ka hakɛ ye min ye ka taa ma i n'o kɛ nin ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ ko dɔ de ko ayiwa ko mɔgɔ minnu b'a fɔ an ka bɔ ka taa dangali kɛ ko misali la minnu bɛ jamana ka nafolo don an ka bɔ ka t'u danga ciden ko leysal mumin bi ta'ani wala la'ani ciden ko mumini tɛ mɔgɔ lagosila ye mɔgɔ ɲumanw lagosibaga ye mumini tɛ fana dangalikɛla ye allayinuna la yakununa suhada yawmal qiyamah ciden ko dangalikɛlaw ko yawmal qiyamah dɔw olu tɛ kɛ seere ye mɔgɔ si ma donc silamɛya sariya tɛ dangali fɛ hadamaden bɛ duwawu de kɛ hadamaden bɛ duwawu kɛ silamɛya sariya tɛ dangali fɛ hali dangali minnu nana o ye duwawu kɔnɔtu ka bɔ jama ka bɔ ko a bɛ taa tɔ ɲɔgɔn kan ko a bɛ dangali kɛ o yɛrɛ ye bidiya ye o tɛ silamɛya sariya kɔnɔ yɛrɛ ciden ni a bɛ kunutu kala o yɛrɛ kafiru ni kafiru ye silamɛw tɔɔrɔ kafiru b'a kɛ ka tɔɔra dɔ jigi silamɛw kan ni degun dɔ la ka lase silamɛw ma ciden tun bɛ kunutu kala o de la o yɛrɛ ala bɛ tɔɔrɔ in wuli cogo min ciden yɛrɛ ka dangali kɔnɔna la a ka kunutu kɔnɔna la a ye mɔgɔw dɔ ta u tɔgɔ ma fulana k'u danga ala ko leysa laka min al-amri shay'un a ko foyi tɛ e bolo fɛn t'i bolo koyi i b'a kɛ ka minnu danga n'a diyara ni ala ye n'u lajaba n'a diyara n ye n bɛ tuubu k'u ye a kɛra o cogo la fana ciden ye mɔgɔw dɔ to a tɔgɔ ma k'u danga u labanna ka kɛ silamɛ ɲumanw ye donc hadamaden bɛ duwawu de kɛ a bɛ duwawu de kɛ ala bɛ jamana kɔlɔsi cogo min ala bɛ jamana tanga cogo min o yɛrɛ a bɛ kɛ silamɛya kadiri de kɔnɔ anw y'o fɔ an tɛ bɔ kan boli min filɛ nin ye ko silamɛw ka bɔ sɔɔni a ka bɔ a tɛ silamɛya sariya kɔnɔ a bɛ yahudiya jogo ni nasara jogo a bɛ taara yahudiyaw ka sariya de la ni nasaraw ka sariya ni démocrate sariya a tɛ silamɛya sariya kɔnɔ an ka bɔ an ka taa mɔgɔ danga o an ka bɔ an ka mɔgɔ gɛn o an ka bɔ faama contrôle la o n'u b'a fɔ mujaharati
asilimiya o aharabiya o ni site silamiya kono sarfu salihu ka tabolote karni sabain ka tabolote anana do silamiya kono kabo kafiru ka luwa de kono kafiru ka demokrati donc kafiru ka sariya bora o de kono kana silama jamana wala silamiya dote biya dote sini ko ni mɔgɔ min ye kɔrɔ dumuni to duni to ye ko ciden ma du fɛn b'i la wa fɛn b'i la parce que ciden min bala duni na ka kɔrɔ duni to ye ciden mo kɔrɔ duni to ye ko mɔgɔ ka ladege la k'o ye sunna i bɛ baraji sɔrɔ a la parce que kɔrɔ tun bɛ ciden ka dumuni minan na a yɛrɛ y'a ka a duni to ye don min sɛbaw y'a dun k'a to a ka minan kan i ma wusa olu ye i b'i ka kɔrɔ duni kɛ mais kana fɔ ko i bɛ kɔrɔ duni to ko parce que ciden ma dun seba munun tumbe ciden la daga ka ko bela nu kausa ciden ya bolo saga ko nena duni de madere ulu ya du aka minanka ulu kausa ko ni anko ate be cheka laural laje ni dogotoro be opere ba fu ki ka fini be bo be chogode ni dogotoro makko be yoro minna o ko laje we darura de ni darura nana fo laura ka laje bana do de bala tenya fo aka laje de ad-daruratu tubihum mahjuratu wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma uditurutum ilay ala kunni ala fe mo fi haramu ya ka nyabe faram fanshawiye fo naw hatagira kata haramu minna ni darura nana bashi tola aw be ɲininkaliw dɔ kɛ u bɛ kɛ huja ka nama baara kɛ n'o ye ko ni mɔgɔ min fa ko u ka i k'a ta i ka taa bila u ka dugu la u ka san yɛlɛma sarakati bɔ la a bɛ daga i k'a ta wa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq a tɛ daga i ka danfɛn n bato dan masa kutali la donc i bɛ se ka bɔ a bolo cogo min i bɛ bɔ a bolo cogo de la mais a tɛ daga i k'a ta ka taa bila san yɛlɛma sarakati bɔ la o ye bidiya de ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ bidiya la ko ni mɔgɔ minnu bɛ salli kɛnɛ ka jama ni misiri jama ani jama wɛrɛ tɛ kelen ye mɔgɔ ni mɔgɔ jɔra misiri min na ka salli wɛrɛ ni mikɔrɔ tɛ a tigi ka kan tɛ sanfɛ kojugu a kan majigilen tɛ fana n'a jɔra ka salli wɛrɛ mɔgɔ b'o salli wɛrɛ kan mɛn e kana salli o misiri la n'i ye cɛ ye balimaw jura t'i la wajibi bilen dɔ i kan n'i mana i sallira jama la ko misiri in tɔ junubu de b'i la k'a fɔ i ni misiri salli ye kelen ye o tɛ dɛ junubu yɛrɛ de b'i la i b'a jama min na i b'i ka so kɔnɔ i bɛ kɛnɛ de la o tɛ misiri jama salli bi ka bɔ i kan junubu de b'i la parce que ciden don dɔ la ciden ko ale hamina n'a ye a ka mɔgɔw dɔ ci u ka taa dɔgɔ kana n'u ni lɔgɔsiriw nana a bɛ bilali ɲamari a ka salli wɛrɛ ni salli wɛrɛ la salli wagati sera a bɛ mɔgɔ dɔ ɲamari a ka mɔgɔw la salli ale yɛrɛ ni lɔgɔtigiw bɛ taa madina kɔnɔna la minnu bɛ salli u ka so kɔnɔ n'u tɛna misiri la u ka tasuma don u ka duw la ciden tun y'o ŋaniya ta dɔɔnikɛbaw ko minnu a ko a bɛ taa tasuma don minnu na sallibaliw tɛ u tun bɛ salli u ka so kɔnɔ mais ciden y'a yira i ka so kɔnɔ jama salli de tɛ misiri ka jama salli bi mais mun y'a to ciden ma taa tasuma don la a hakili nana jigin du kɔnɔ musow bɛ denmisɛnninw bɛ nafolomafɛnw bɛ cɛkɔrɔbaw bɛ banabagatɔw bɛ sɔrɔ yen jama salli ma wajibi ninnu kan ni tasuma donna du la nin bɛɛ bɛ kasara sɔrɔ a la o de y'a to ciden ye tasuma don ni tɔ ye donc jama mɔgɔ naani misiri ka surun k'aw ka jama bɛ kɛnɛ la a b'a ka du kɔnɔ a bɛ jama salli o tɛ misiri jama salli bi ka bɔ ka junubu de b'aw la n'aw sallira ka salli ka kɛnɛ dɛ ni misiri salli baliya in junubu fana bɛ sɛbɛn aw ye a y'ala ka wajibi dɔ to ye Waalaikum salam.
ha bon ko mo furuke do aka furumuso ka furu nafolo juru bala wa nani abanna ka sara mogo do fana ko aba sara ko akana sara ko abe jeniya de lawa tanke fe do sara la furu nafolo la furu sarati tobe dafara furu yin sahalendo mi a togo de ko tonyalikela muso ka juru min bala banna ka sara a togo de ko tonyalikela ciiden ko matalal qaniyun julumun ako mogo ni sebi be se ka mogo ka juru sara banna ka sara e ye tonyalikela de na ya soro silamiya sariya be a dagara muso in ka wele sariya la ani nyangili min kaka uka ka wori bosa la ka dama yuhillu irduhu wa uqubatuhu ciiden ko mogo sebi banna ka mogo ka juru sara ako ye tonyalikela de a dagara muso in na sigira yoro ma ki korofon ka ka juru be karasala banna ka sara a dagara akila shem ewa qadiuma kiri tigeda wono yiki nyangi nyangili dagara yi ifar kuro dagara nyangili dagara yi itogo de ko tonyalikela e pinni ma sara jiya kuro ya ja ko Allah gara tigi ba sara ne foita ka furula ne tonyalikela do juru min bala na banna ka muso ka juru sara ya tonyo de bon ko muso do de do ko ace abe fashira baraw doke min ye cebe ka to ka bolo di wali muso ma ko muso kuma na cefe a banna ka dabila ko abe daga muso in ka dilantige a cela nin kama wa bon min ye silama fashiri ye min ye ki tigala ube ki da tigala silama fashiri fura de do ni yere ya do ne ka ce bin fe cogo min abin kanu cogo min na be lahala min na ni ye dilan tigala ka fo be wali muso tege di min na fo ko de dabila aba dabila fura de do iba tigala fura de do abe daga ika tigala pour akashi ka tile akabo fashigala akabo junubula mais ni yere ya don ni ce imbe cogo min ni ne kon ka dilan tige ni la kanin bilashiya kele akanin bilashiya kele ubi o kana akana do faraka kana gila yere ka hara tumbe atunte minke abeto o yere de ke donc yibe dilan tige in toy tusuru ini ce ni nyogon ce be do kay ka ko nanja kay ala ba nye cogo min ko muso konuma ko ni ye furu sira ka ni ta do be kalo fula so sahalente te kuma sahalenye furu inde te sahaduranye min fo ani e kana shama ne ka fo be kalo fula so sahalente bon ko cortège munun be ke konyo wula mariage wula fo salli wakati be teme o be do darura kono wa cortège nyere haramu ye folo abe tonyali yere de la folo ani ala soso munkaratil afrah doni ke be ninde fo kon ni son jaw ko kone munun be ni son jaw kono o yanka jamana cortège munun be ke mo ka ni ka furu siri ini ka muso kata meri la ka furu siri papier nyini pour ka furu ewa shinshi furu ka shinshi ni ka muso be tama marasi papier be bolo ube ni kodo makor bila jamana kono bi nyini ka marasi papier la ini ka muso kata ewa ani aka sherew na aka woleju akata meri fe papier ka dila ka dama bashi tola
ni cortège ko min fule jamana in kono ani filimeli ni photo ko min photo ta min nunun be haramu ye konyowla min ye haramu yere ibe ke ka min ke wo ye haramu yere ye o be se ka ke darure cogodi ka salli wati bi e bolo ebe mun na yere folo ibe ala soso de la cortège munun fule ni ye mogo munun be bi ala nu sembe kara do be sa yere u be mogo tunyoli minin ke ewa gotoron ka tunyoli min be ke gotoro ka teme bagaw ni mobility u be ta bila dola ki ka mobility nya fu ibe ta ke sababu ka accident la se do ma fu tunyoli munun yere be nunu na haramu de junubu na ni ala soso o be se ka ke darwe cogodi ko ye salli wakati teme e ka ko ye darura ibe min na yere foro ala soso do donc ambe ala delile ala kan nani fama wiye min be ni bebo jamana in kono donc ka fo konyo fana ko ka konyo do fana isugo lande ni kono de min be salwati munu teme ni site darura kono ka fo mbe konyo lambe furu bi o site se ka ke sababu ye ka salli wakati teme ka ute darura wiye har kele minye jahadu kele salli wakati te teme anna yere salli wakati na sera ambe jahadu la chogo ambe kele la chogo ambe salli de abe tila de ka salli wakati te tema kan e ka konyo de be wakati bi ka boy ka nunu ne jahili kuma ni mana kuma de ani makote dina la ani hada madun ka dina mabobolo munu be nunu yere nyinin ka folo dina yere de mabolo bolo salli yere de mabolo bolo ala ka hakilman de dar numa bon ni min nyinin ka wakati be nyinin ka libe ninka ya koni e ko morase be minan fere e ka kilenyi iwele minan doti e bolo e ye minanyi ntreme mo wore bolo ki ka ya adanyinin ka mo wore bolo ka fo ka kiliyaye aye wori nati e beta minan ta wakati mi apri jigina doni ke ba ko ciren ko wala bayyu ma laysa indaka anyo fo awyeya minan ti e bolo ni kilayi nyinin kala konni te bolo mais eni client ka biala ko be mo wore wole eni client ka biala ko e beta ata ube wori chima ibeta sa ebi ka tono bola ka kaminan da mo wote be hakim ibn hijam ye chide nyinin kan minade akunni ko morasande client do bene mo be minan do nyinin ka tenne bolo min be minan prim mina atigila mbeta minan sa yoro wore bena dama chide ko la bayu ma laysa indaka akon min ti bolo kana fere mo donc une client kana bemina la nati bolo ayirala atenne bolo ube ayirala mino tenne bolo de membeta mina inta mbeta sa ube mbeta ta juru la modo bolo ni nana nay wakati membe kumaka to nyuma yinde donc ubeta mina insa ka wori jela iba nati ka bitiki kono o ko fe iba prix foye ube abe mo min bolo iba ta ala juru la har ni wori jeti bolo ni mina hakke juru donna ni na ni ka bitigi la iba kila mure wakati abe kumaka parce que wakati akeri tai ube ni tenya ko doni ko ye boda wure nati ni tenya ko afo aye ni mina intene bolode mais ne be fere ke mo do bolo abi iba soro mais ibe ewa ne ka ko kisharia ni ne be bila ina tigi che pour ka mina soro ni mina soro la ibe ne sara ne nabe simisara ibe ke komi ko kisere ka ke uni nyogon che simisara yi mina intene bolode membe asoro ye koni me ninne ya asoro ye ntara ye wori na tentara mina isa mfana be tamani boli min kenta ke fude ibe sara nina benna nina basi tala ibe ninke me akana ta mina isa le ka wori la ko ibe na ferale ma comme nye fini doni sunna ani samaraw ye sunna juman bula lada juman bula fini kura ciden ko sallallahu alaihi wasallam ni alay garjage kompile kura la ni ya do ibe ala tanu be alaye masal min nyenne garjage ni na kasoron ka fangate nka dabalite
be ala deli ni fini hera min bala ni ala fini dila ni hera min ala ka kenye fini tora min bala ani ala ya dila ni tora min ala kin kisama donc samara ni ba do ciden ko ikini sen folo do ni be samara do ni bu bo ibe numan sen folo bo samara ko sunna munum buda we nonu de wa alaikum salam ako ale tate ɲininkale an ye kuma min fɔ mariasi min filɛ nin ye hari a sariya bɔra tubabu mun yɛrɛ fɛ ko olu ni ka seerew bɛ ta dɔrɔn i b'i ka papiye siɲɛ o b'a d'i ma mais min ye dugu kɔnɔna ye ou bien n'i ka papiye sinna dira i ma i bɛ se ka dumuni dɔ tobi i ka so kɔnɔ ka mɔgɔw invité u bɛ taa dun mais min ye dugu kɔnɔna ye ten ko a tɛ hari kafiriw bɔrɔ sariya bɔra olu mun yɛrɛ fɛ dɛ dugu kɔnɔna yi tɛ mankan ni cortège min filɛ nin ye a tɛ hari olu yɛrɛ fɛ ale ye min fɔ ye o de waaleykum salaam bon ko ni mɔgɔ min ye du kura jɔ i b'a fɛ ka yɛlɛma a kɔnɔ mɔgɔw bɛ kuranna kala min ni dumuni tobi min kɛ a bɛ cogo di min ye ni ala ye garijɛgɛ ye ala ye yɛrɛ garijɛgɛ i ye du sɔrɔ i yɛrɛ ye i yɛlɛmana a kɔnɔ o nisɔndiya ni wala barikada n ka dumuni dɔ tobi ka mɔgɔ ɲuman wele ka fantanw wele ka dumuni kɛ wa min ye dumuni ka bɔ to a bɛ duwawu kɛ n ye baasi tɛ nin na nin ne nisɔndiya ye baasi tɛ nin ye mais kuranna kala in tɛ sunna ye k'a fɔ ka kuranna jigi o ye bidiya de o tɛ sunna ye u bɛ dumuni kɔfɛ a ka fara ɲɔgɔn kan kelen ka duwawu kɛ tɔw b'u tɛgɛ ja ko amina u bɛ fatiya ta o tɛ sunna ye o ye bidiya ye mɔgɔw bɛ dumuni kɛ dɔrɔn hɛrɛ dɔ nisɔndiya dɔ i ye mɔgɔw wele u bɛ dumuni kɛ u bɛ bɔ ni min bɔtɔ ala ka barika don a la ala ka hɛrɛ jiri ala ka kɛ sini kɛnɛya baasi tɛ olu la mais kuranna jigi a fatiya ta u bɛ karamɔgɔ kelen kɛrɛkɛrɛya ko o ka duwawu kɛ tɔw b'a fɔ amina lɛsiri tɛ olu la سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله